maa ɲumanyaw kɔnɔ ka kɛ fɔtɔyaw bɛna da i la ka kɛ maa ɲumanya tamasiyɛnw b'i la maa ɲumanw bɛna o kɔnɔna na kutubuyaw bɛ yen nabi ɲumanw bɛ yen kirayaw bɛ yen o tɛ sɔrɔ donc nin bɛɛ ye jalaw ye mais mɔgɔw hakili la silamɛya in baara bi maa se fɛn ma koyi baara bi mɔgɔ don jalaw kɔnɔ kana se Allahu subhanahu wa ta'ala ma ka se jɔyɔrɔ la min ka bɔ wasabiquna sabiquna ulaikal muqarrabuna fi jannatin na'im ala ye cɛ dɔw tanu n'u ka sɛbɛya ye n'olu yɛrɛ ala yɛrɛ kɛrɛfɛmɔgɔw ye o tuma na ala k'an ye o jamakulu la ala ko k'a ka ala bonya kosɔn sɔli ala rasul a ma fɔ ko ni n ko kunsigi t'a ye a b'a faamuya k'a fɔ kunsigi ye sufi dɔw ka taabolo ye parce que maa caman tɛmɛna kunsigiw tun b'u kunna o tɛ problème ye finingolo ni n ko o t'a ye o y'a dɔ ye nka maa tɛ se ka sufiya fɔ ka da o y'a dɔ de ye mais sufiya yɛrɛ bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan dakuru kelen ni ko an k'a fɔ ka sufiya yɛrɛ définition d'i ma ne n'i bi si yan an bi tile yan ka sinikɛnɛ se ka san wɛrɛ se a tɛ ban bawo n y'a kɛ a ɲɛbaw ma dogo u ma sa diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ n bɔra mɔni na dɔrɔn ka na ko n kɛra seko o tɛ dɛ ne tɛmɛna sira fɛ dɛ ne y'a kaliwa don ka kaburu don kɛ salen ni balolen ka kuluwo kɛ ka kungo kɔnɔnaw kɛ ne y'o de kɛ ka fatɔya kɛ ka kɔngɔ muɲu kɛ ka se bi ma an ye saga dɔw de ye quoi an ma tɛmɛ fɛnkɛ ninnu fɛ kuma an bɛ se ka fɛn f'u ye n'an y'a f'u ye an y'a ye de an y'a faamuya k'o fɔ kuma man ɲi an tɛna don olu bɛɛ lajɛlen na o tuma ala k'an bɛɛ sababa ma ala k'o k'a k'ala bonya sɔli ala rasul